Ka tali kɛ CEDEAO ale ni AES jamanaw ka senbɔɲɔgɔn senna la, AES jamana marabajɛkulu olu ye gafe kura sigi sen kan ni o ye dugutaga gafew ye. Tourisme ale ye fɛn ye min kɔni ye gɛlɛya caman sɔrɔ ka kɛɲɛ ni waati tɛmɛnlenw ye, k'a jiralen don k'a fɔ ni waati na ko tourisme b'a la ka taa ɲɛ kosɛbɛ jamana kɔnɔna na. An balimaw ni de an ka bi kunnafoniya bakurunbaw ye ka kɛɲɛ ni bi araba ye janvier kalo tile 29 san 2025. An bi aw fo ka waleɲuman dɔn Advance TV sugandili la ka se ka aw kunnafoniya. I n'a fɔ an y'a fɔ aw ye cogo min na janvier kalo tile 29 san 2024 janvier kalo tile 29 san 2025 nin ye san kelen ye AES jamanaw olu y'u senbɔ CEDEAO senna. Kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ walasa ka se ka nin senbɔ senna kow bɛɛ lajɛlen sigi sen kan. Kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ Mali, Burkina ani Niger ko olu ye dugutaga gafe kura sigi sen kan. An ka kunnafoni ɲininaw olu ye wulikajɔw kɛ ka se ka jamanadenw ka hakilinaw lajɛ olu ye min faamuya ni dugutaga gafe kura in na. Kunnafoni diraw ye min sɔrɔ aw ni ne an ka jɛ ka ɲɛmada o fɛ. Donc na kile fɛn ɲuman de don parce que a bɛ jamanadenw hakili sigi parce que n'an bɔra CEDEAO date suɲɔra a kan ka kɛ nin kalo tile 29 le 29 an kan ka bɔ CEDEAO la. Donc document mun bɔra a bɛ jamanadenw hakili sigi k'u papier mun b'u bolo mun b'u yira ko ye AES mɔgɔ ye u bɛ se ka taama ka taa yɔrɔ bɛɛ la. Donc document mun bɔra a tɔgɔ passeport donc passeport ye mun ye a bɛ se ka support di mɔgɔ ma. Ali mɔgɔ mun bɛ se ka bɔ AES la ka taa dugu dɔw la, a bɛ se ka taa CEDEAO ka taa ɲɔgɔn falen mɔgɔ bɛ se ka taama cogo min a bɛ o facilité o cadre de kɔnɔna la. Donc u y'a fɔ cogo min CEDEAO passeport bɛ minnu bolo u bɛ se ka falen ka kɛ AES passeport pour que mɔgɔw ko olu ye AES dugu ye. Donc c'est comme si fangatigi ye mun fɔ k'u bɛ se ka liberté di mɔgɔ ma ka passeport falen n'u b'a fɔ k'a falen. Dɔw ka passeport CEDEAO visa caman b'a la donc a t'u bali k'u ye AES mɔgɔ k'u bɛ se ka taa yɔrɔ dɔ la ka na u ma passeport falen. Donc a bɛ se ka mɔgɔw ka hakili sigi ko kan bɛna bɔ CEDEAO la mais hali n'an bɔra gɛlɛya foyi t'a la taamako sira la. An ka jamana marabagaw ye a laɲini ka an ka tagasegin sɛbɛnw kura bɔ parce que effectivement an bɔtɔ don CEDEAO kɔnɔ donc u b'a jira k'a fɔ an ka jamana marabagaw u bɛ ka disposition courantiw de ta pour que AES ka bɛɛ lajɛlen ka se ka sɛbɛn sɔrɔ min b'a to u ka tagasegin bɛ nɔgɔya an ka sous-région kɔnɔna dɔrɔn tɛ mais diɲɛ fan bɛɛ. Et je pense que koɲuman don donc vraiment n bɛ dugawu kɛ Ala halisa Ala ka AES taa ɲɛ Ala k'an ka jamanaw basigi halisa ni Ala sɔnna a ma ne yɛrɛ ka passeport min bɛ n bolo n bɛna taa renouveler joona ka AES passeport labɔ. Maintenant u y'o baara min laɲini u ni mɔgɔ dɔw hakilina ye kelen ye nka u ni mɔgɔ caman fana hakilina tɛ kelen ye a ko la. Ne bɛ o de la an ka jɛkulu bɛ o la an ka laɲini tɛ an ka bɔ CEDEAO la. An bolo i bɛ se ka to CEDEAO la i ni minnu ka hamiw ye kelen ye sécurité ko n'a sira la aw bɛ fara ɲɔgɔn kan aw bɛ jɛkulu sigi défense siraw kan comme par exemple les 5000 hommes o n'a ɲɔgɔnna initiative min b'a to problème sécuritaire b'a bolo aborder ɲɔgɔn fɛ k'olu kɛlɛw kɛ ɲɔgɔn fɛ mais n'a bɔr'o la a ka gɛlɛn mɔgɔ k'a fɔ ne ɲɛna k'a fɔ ko passeport ye papier de min bɛ taama sira papier de don. Donc k'a fɔ ko taama sira papier dɔ bɛ yen nɔ min bɛ dugu 15 fo ka taa se dugu 16 walankata ka bila ɲɔgɔn na ko min bɛ saba bila ɲɔgɔn na k'o de nafa ka bon n'o ye bon ne hakili la o don cogo ka gɛlɛn ne kɔni hakili la quoi. I n'a fɔ an y'a fɔ aw ye cogo min na tourisme ale ye gɛlɛya caman sɔrɔ Mali kɔnɔna na ka tali kɛ politique ko gɛlɛyaw ale ni lakanabaliya gɛlɛyaw o kama. A jiralen don k'a fɔ nin waati laban ninnu na ko tourisme b'a la ka taa ɲɛ faso jamana kɔnɔna na ka hakilina ɲɛnama mun talen don nin waati na ni olu ye innovation kuraw ye. Issa Sise ale ye wulikajɔw kɛ a ye mun sɔrɔ a ko la aw ni ne an ka jɛ k'an ɲɛmada o fɛ. Mali ye jamanaba ye min bɔyɔrɔ ka jan a n'a ka ladalakow n'a ka seko ni dɔnko nka o bɛɛ la tan jatigɛya wale ye dankari kosɛbɛ tourisme baarabolo la. Filɛli yɔrɔ minnu tun bɛ yen olu tora filɛlibaliya la san caman. Mali tourisme ko bɛ lahala min na bi a lahala ka gɛlɛn mais a ka fisa ni kunu ye alhamdulillah. Donc komi i y'a fɔ cogo min na jatigɛ wale minnu n'o olu kun sinsinnen bɛ an ka jamana kɔrɔnfɛla fɛ ani a camancɛla la
olu kɛra sababu ye an ka tourisme ko ka a balasa donc diɲɛ mɔgɔ minnu tun bɛ na Mali lajɛ o diɲɛ mɔgɔ tɛ na tuguni maliyɛn minnu tun bɛ yen nɔ minnu yɛrɛ tun b'u sen bɔ kɔnɔkɔrɔ ka taa an ka nin yɔrɔ sangale ninnu lajɛ olu ye u sen tigɛ yɔrɔ la donc o kɛra sababu ye ka degun caman kɛ an ka jamana kɔnɔna na surtout minnu ka baara bɛ dunanjigisow kan. tourisme wulili ka jɔ sen kan o ma kɛ baara nɔgɔ ye sabula gouvernement ni kɛnyɛrɛye baarakɛlaw y'u cɛsiri a ko la. Ala ye anw kɔni ka baara in garisɛgɛ ni gɛlɛya na comme baarada caman mais a m'a to an y'an sigi k'an tɛgɛ da an sen kan a m'a to an y'an sigi ka to kɔrɔlenw ma an ye hakilina munumunu ni hakilina jagabɔ caman kɛ ka forme ka taabolo kuraw créer baara in kɔnɔ min y'a to ni san 10 tɛmɛnen nin kɔnɔna la anw ye baara kɛ an ma jɔ ni gɛlɛya in nana ni yɛlɛmaba ye tourisme kɔnɔ ka da kan an ka tourisme fɔlɔ a taabolo fanba tun ye kɔfɛmɔgɔw minnu bɛ na mais a bɛ san damadamani bɔ bi a faamuyara k'a fɔ k'an kan ka baara kɛ n'an yɛrɛ ye. An bɛ se k'a fɔ ko Mali tourisme bɛ ka kuraya nin sen jɔsen ɲanama kan o hakilina nin jara kosɛbɛ jamana kɔnɔdenw ye. Je trouve franchement dommage qu'on n'exploite pas ce genre de richesse. Fo an ka nin yɔrɔ ninnu ta bala an bɛ miliyɔn baw bɔ ka taa Dubaï ka sɔrɔ an bɛ taa fɛn minnu ɲini Dubaï olu bɛ sɔrɔ an yɛrɛw fɛ yan nɔ Tombouctou yan fo jamana faamaw ka an dɛmɛ nin yɔrɔ ninnu tali la bala. Que vous voyez autour de moi, c'est juste fantastique et extraordinaire pour moi. Tiɲɛ don Mali tourisme n'a ka gɛlɛya nka fɛɛrɛw bɛ ka tigɛ walasa k'a don ba la don nata la ni hakilina kura ye a kan ka dɔn k'a fɔ ko fɛn ɲuman caman bɛ Mali kɔnɔ minnu kan ka yira diɲɛma la. hali bi an bɛ tɛmɛ ni kunnafoniyaw ye an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ festival culturel Ogo Bagna ale tako 10nan wulikajɔw bɛ sen na nin waati in na an fɛ yan nɔ Mali la. kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ n'i ye a lajɛ festival ba in ko fɛn ɲuman don ka sababu kɛ k'a bɛna kɛ sababu ye ka se ka jamanadenw olu kalaso ɲɔgɔn na o kɔfɛ feere ale ni kuma falifali minnu bɛ kɛ ka taa se ɲɛnajɛw ma olu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na kunnafoniyaw de bɛ tɛmɛ anw ka kunnafoni ɲinina Modibo Kani Sidibe ale ye wulikajɔw kɛ a ye min sɔrɔ an ka jɛn ka an ɲɛmada o fɛ aw ni ne. Festival Ogo Bagna i ka dɔn k'a fɔ ni y'ale taliko 10nan ye ale bɛ baara caman boloda o baara ninnu na su dɔ b'o la n'o dabɔra ka bɛn ni kɛlɛya sabati maliyɛnw ni ɲɔgɔn cɛ siya caman bɔra ka a kɛnɛ ɲɛnamaya ka daminɛ Fila, Dɔgɔnɔ, Kɔrɔbɔrɔ, Mamala u bɛɛ nana ka siya wɛrɛw ka taabolow dɔn walasa k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma bɛn ka se ka sabati. Notre président de la transition. Jamana furancɛ ɲɛmaa ye ɲinan san kɛ seko san ye an ka kan ka faamuya k'a fɔ seko bɛ se ka kɛ fura ye an ka gɛlɛya caman ma an ka segin an danbe ma Ogo Bagna dabɔra bɛɛ de kama Mali siya bɛɛ an bɛ se ka fɔ Mali ko de don. C'est un festival de la culture malienne. Kɛnɛ in ɲagara maaw fɛ an bɛ minnu wele ko kɔrɔdugaw. Ka jira k'a fɔ ko an filɛ kɛnɛ min kan nin ye Ala ka nin kɛnɛ ɲɔgɔnnaw caya su in nata kɛrɛnkɛrɛnnenya ka bɛn sabati mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ o ye anw yɛrɛ ka baara de ye kɔrɔdɔw ka baara de ye o ye anw fɛ yan laada kɔrɔ yɛrɛ la an taabolo kɔrɔ yɛrɛ la sabu kɔrɔdɔ ɲɛci n'i ye kɔrɔdɔya lajɛ tɔgɔ min don a tɔgɔ de b'o de yira sabu kɔrɛ ye fɛn dɔ ye duga ye fɛn dɔ ye kɔrɛ duga kɔrɛ ye laada ye o bɛ lakilen o kɛnɛ kɔfɛ o laada kɔfɛ n'o dɔgɔkun labanna n'a bɛ jigin so dɔw bɛ sugandi k'olu kɛ duga ye. O kɔfɛ théâtre dɔ fana tɛmɛra mun bɛ tali kɛ sinankunya kan olu tɛmɛnen kɔfɛ dɔgɔnɔw yɛrɛ tɛmɛra u ye kɛnɛ ɲaga kosɛbɛ. maa minnu nana nin su in na n'a dabɔlen don bɛn ani kɛlɛya kama olu kɔni y'u ka nisɔndiya jira k'a fɔ ko nin n'a ɲɔgɔnnaw b'a to maliyɛnw an bɛɛ bɛ kɛ kelen ye. Alhamdulillah a diyara an ye an nisɔndiyara an bɛ ka faamuyali min sɔrɔ a la dɔnkilidalaw donna o bɛ ka foli min kɛ mɔgɔ minnu ye fana an bɛ ka faamuyali sɔrɔ o la fana. Nin baara ninnu bɛɛ kɔfɛ an bɛ se ka mun fɔ festival Ogo Bagna ale ma ɲinɛ a ka kofɔlenw kɔ ni o ye ka Mali seko k'o layɛlɛ sanfɛ wa ni kɛnɛ ɲɔgɔnna bolodalen don fo ka taa festival ban.
Ayiwa kunnafoni kuncɛla an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ championnat national ligue 1 pro hokumu kɔnɔna na ka kɛɲɛ ni olu ka tile 10nan wulikajɔ ye AS Bakar Jan ale ni USFAS olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ dolantan in kuncɛra 2 ani kanangolona USFAS ale kanna kunnafonidira Kajatu Bagayogo ale ni Kerifa Sidibe olu ye min sɔrɔ aw ni de an ka ɲɛmada o fɛ. Ne championnat national ligue 1 pro orange sa a bokotana dolantaw hukumu ngono USFAS n'ale kun bɛ jɔyɔrɔ 2nan na ni kuru 14 ale kun kɛlen don ka AS Bakar Jan bisimila ni kuru 9 b'u bolo dolantan 7 kɔfɛ o la maa min kun mana sɛbɛya sɔrɔ dolantan in kɔnɔ a kun bɛ fisaya o tigi ma kosɛbɛ o la ɲɔgɔn sɔrɔ bɛ daminɛ ɲɔgɔn lajɛteya la bagabagalu bɛ daminɛ tiɲɛ fɔlɔ la USFAS de fanfɛla la nka o tɛmɛnen kɔ sanga 18nan kuma Sidi Jara n'ale ye AS Bakar Jan dolantana dɔ ye ale bɛ n'i kunda USFAS celu kɔlɔsibaga n'o ye Kalilu Traoré nka a tɛna se k'a kɛ celu ye o tɛmɛnen USFAS de bɛ wuli ka jɔ kɛ o la Ibrahima Traoré ka dolan ɲɛnama dɔ senfɛ Zumana Kulubali bɛna celu sɔrɔ ka don sanga 27nan kuma kelen ani kanangolo finitigilakaw bɛ dɔ fara wuli ka jɔ ka ko kura ka taa ŋɔyin dɔ sɔrɔ sanga 35nan kuma o bɛna yɛlɛma ka kɛ celu ye cɛmɔgɔ Jalo fɛ sɛngɛlafiyaba bɛ kɛ n'o jaabi 2 ani kanangolo ka taa USFAS kanu na tago 2nan wagatiw Bakar Jan bɛna yɛlɛmaliw kɛ cogo min na a bɛ se ka dɔbɔ celu la walima ka taa jibɔ nka a tɛ ɲɛ o bolo ɲɔgɔnsɔrɔ bɛ kuncɛ n'o jaabi 2 ani kanangolo ka taa USFAS kanu na régularité tɛ yen fɔlɔ parce que championnat do c'est championnat mɔgɔ si tɛ k'a fɔ k'i est réglé parce que bon, les gros minnu ça veut dire Jeliba Sad ninnu n'a sɔrɔ olu tun bɛ compétition na an bɛ se k'a fɔ olu est réglé mais c'est pas mal d'essentiel qu'on a des bons atouts et puis voilà on va continuer à travailler et dans les semaines prochaines an mago bɛ joueur min na o caman ka licence bɛ bɔ et puis voilà on verra inchallah. USFAS degeden karamɔgɔ ka fɔ la a kun ka k'u ka sɛbɛya sɔrɔ joona walasa ka ɲinɛ u ka jurunin kɔ journée tɛmɛnen championnat do match bɛɛ n'a réalité do à vrai dire match passé a ma se k'an yɛrɛ sɔrɔ o fana bɛ ballontan na et ça fait partie maintenant erreur min kɛ il fallait pas an ka segin olu kan bi je pense qu'an y'o kuma kɛ bɛɛ y'a ka responsabilité dɔn bɛɛ y'i ka tort dɔn et on a travaillé je pense que o résultat de yira u la yen nɔ. jaabi bɛ fisaya kosɛbɛ USFAS ma n'o bɛ kɛ sababu ye k'a kɛ ka jɔyɔrɔ fɔlɔ minɛ Wano ka kɛnɛ kofɔlen kan ka d'a kan US Bugu n'ale yɛrɛ kun b'o jɔyɔrɔ kofɔlen na ale buruna Joliba ɲɛkɔrɔ. An balimaw nin bɛ dan sigi an ka kunnafoniya ninnu na an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn adrien CV sugandili la ka se ka aw kunnafoniya teri min kɛlen don ka pareɲɛ caman don ani teletɔw ni ɲɔgɔn cɛ aw kana taa yɔrɔ si ka sababu kɛ anw ka nanzarakan cɛɲi fɔba ni o ye Modibo Kani Sidibe ani ale bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ nanzarakan kɛnɛ ka sanga kungurunin.